Nisɔndiya ye anw ta ye ka aw bisimila aw ka kunnafoni sentelimaw kɛnɛ kan Maliba TV 1 jabaranin kan. Yɛlɛma kura donna an ka marabagaw kulu kɔnɔna na ni minisiri kura dɔw donni ye ani dɔw bɔli ka kɛ ni Mali sigikan sariyaw ye kabini furancɛ fanga sigira. Yɛlɛma minnu donna ani sariya min tara septembre kalo san 2025 ka ɲɛsin gouvernement sigili ma ani sariya min tara novembre kalo tile 21 san 2024 ka ɲɛsin marabajɛkulu ɲɛmɔgɔ sigili ma. O la minisiri ɲɛmɔgɔ général de division Abdoulaye Maïga ni furancɛ fanga jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ka hakilina taliw kɔfɛ minisiri jɔyɔrɔ kalifala dɔw la, n'o bɛ tali kɛ jamana ka minisiri lafasa ni kɛlɛkɛcɛkɔrɔ minisiri Sadio Camara la, jamana ka minisiri min ɲɛsinnen don sɔrɔ ni musakako koɲɛw ma Aluseni Sanu, jamana ka minisiri min ɲɛsinnen don bɛn kelenya ani cɛbɛn sabatili ma général de corps d'armée Ismaël Wagué, Général de brigade Issa Ousmane Coulibaly, ale ye mara cɛbɔli ani mara seginniso minisiri ye, ani kiiri ni jɔsariya minisiri Mamoudou Kassogué. O kɔfɛ tajiko gɛlɛya kɔnɔna na, ko tajita mɔbili 843 de donna février kalo tile 2 ni tile 8 cɛ an ka jamana kɔnɔna na. O laseli kɛra kunun alamisa février kalo tile 12 san 2026 taji donni kɔlɔsili ɲɔgɔnye tako naaninan senfɛ min tun bɛ usine ko minisiri Musa Alasani Jalo ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔna na ani ka fara a baarakɛlaw kan. Laɲini ye k'a sɔrɔ cogo bɛɛ lajɛlen jateminɛ ani baarakɛcogoyaw falen ni fɛɛrɛ kuraw ye sunkalo ɲɛkɔrɔla la. Ni an bɔra yen, an bɛ taa kɔkan kibaruya kunnafoni na. An b'a daminɛ Burkina Faso. Burkina Faso ni Irisi ye bolonɔbila bɛnkan kura dɔ kɛ kunun alamisa février kalo tile 12 san 2026, min kun ye ka jamana filaw ka jɛɲɔgɔnya sinsin. O sɛbɛn kɔnɔ, u ka jɛɲɔgɔnya baaraw bɛna ɲɛsin sɔrɔko, lakana, lafasa, kuranko ani fɛn wɛrɛw min b'a to u bɛ se k'u sinsin fɛɛrɛko koɲɛw kan ani u ka baaraw ka kan ka lawaleya cogo min. O kɔfɛ, Irisi y'a ka dɛmɛ n'a ka kɔkɔrɔmadon jira Burkina Faso ye jatigɛwalekɛlaw kɛlɛli la. Ni jamana fila ninnu y'u sinsin fana u ka cɛsiriw kan diɲɛ jamana caman na, ani ko kunnafonidilaw ka jɛkafɔ ka sabati, nafa minnu b'o la walasa kunnafoni jatigitɔnw bɛ se ka kɛlɛ cogo min. An b'a kuncɛ Afrique du Sud. Afrique du Sud jamanakuntigi Cyril Ramaphosa ye laseli kɛ ko golomasigi tabaw labɔra k'o bila kɛnɛ kan yaasa ka kojugukɛlaw kɛlɛ, i n'a fɔ sifinkulu kɛlɛ min bɛ kɛ ani minnu bɛ dugujukɔrɔbɔ nafolo bɔ ka sɔrɔ sariya tɛ u bolo Johannesburg kɛrɛfɛla la. Jamanakuntigi b'o o waleya in kɔn ni ka o jalaki, o min bɛ jamana ka sɔrɔko bila farati la, ani ko yafa fu de tɛna kɛ kojugukɛla si ma ani yuruguyurugukɛlaw. Nin de bɛ dan sigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV 1 jabaranin kan.